O kumaɲɔgɔnya ninnu bɛ kɛla États-Unis kɔkanko minisiri Marco Rubio ani Ukraine kɔkanko minisiri Andriy Sybiha olu de ni ɲɔgɔn cɛ. O kumaɲɔgɔnya minnu kɛnɛ kan Rusi sen tɛna ye yen Jeda ka sɔrɔ Donald Trump ale bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na Ukraine olu ka se ka sɔn ka bɛnkan dɔ bolonɔ bila cogo min na dan bɛ se ka sigi u ni Rusi ka san 3 kɛlɛ in na. Ni kumaɲɔgɔnya ninnu bɛ kɛla tile damadɔ ni Volodymyr Zelensky ale ka taama kɔfɛ États-Unis o mun sen fɛ ani Donald Trump olu cɛ kalayara kosɛbɛ États-Unis jamana ɲɛmaayaso Maison Blanche la. O kɔ États-Unis ye a latigɛ k'a ka dɛmɛw lajɔ kɛlɛ sira fɛ ka ɲɛsin Ukraine ma. O hukumu de kɔnɔ Ukraine jigi b'a kan k'a fɔ ko ni olu sɔnna muguciw ka sonsori sanfɛ ani kɔgɔji kan k'o bɛna kɛ cogoya ye waasa États-Unis ka a ka dɛmɛw lakuraya tuguni. Yani kumaɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ daminɛ cɛ Ukraine jamana ɲɛmaayaso ko ɲɛnabɔla ale y'i kanbɔ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko Ukraine b'a fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na bɛn ka se ka sabati.